Ayiwa an balimaw ani ɲankuma aw bisimilayi malabtika don kibaruya kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan olu filɛ nin ye ayiwa ka yirala k'a fɔ ko coronavirus kɛlɛli vaccination min kun daminɛna o kɔni deuxième phase bɛna entamé nin kalo tile 23 san 2021 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin coronavirus kɛlɛli ma minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ta sira ma n'o représentant ye madame Jaminatou Sankare ale kɔni ni États-Unis ambassadeur kɔni ye ɲɔgɔn ye n'o tɔgɔ ko monsieur Denis B. Yankis olu kɔni ye ɲɔgɔn ye walasa ka kuma ni coronavirus vaccination ko in na Mali kɔnɔna o kɔnɔna u n'u ka partenaire financier caman fana ye ɲɔgɔn ye walasa ka ɲɔgɔn fɛ kuma kɛ nin ko in na walasa ka yira k'a fɔ ko nin coronavirus ko in vaccination bɛ kɛ cogo min na a bɛ cɛri Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Ɲoro di Sahel ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko lakɔlikaramɔgɔ mɔgɔ 6 olu kɔni minɛnen bɛ polisiw fɛ Ɲoro di Sahel kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u y'a essayer nin semaine kɔnɔna na ka examen bali o examen fana kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kun ye EPS ye anciens y'a essayer k'o bali o kɔnɔna na u ni polisiw kɔni ma ɲa o ko la u ye tirs échanger polisiw yɛrɛ fana ye gaz lacrymogène fili o kɔni o kɔnɔna fana u sera ka ancien mɔgɔ 6 minɛ minnu bɛ grève la k'u bila garde à vue la an kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o ko la fɔlɔ mais n'a kɛra cogo min na an bɛna o f'aw ɲɛna ka ɲɛsin violence faite aux femmes kɛlɛli ma université min bɛ Segu ale kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛba organiser nin semaine na walasa ka mɔgɔw sensibiliser contre les VBG o kɔnɔna na kɔni gouvernement ka représentant kɔni tun bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko monsieur Abdrahamane Dambele o kɔnɔna fana mɔgɔ wɛrɛ caman tun bɛ yen nɔ minnu ye Union européenne représentant ye n'o tɔgɔ ye ko monsieur Alayi Diko mɔgɔ wɛrɛw fana tun bɛ yen nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an b'a yɔrɔ la k'a fɔ ko violence faite aux femmes kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka kojugu kɛ muso la k'u bugɔ k'u violer bien ka kojugu wɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma ayiwa n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Wataguna an b'a yɔrɔ la k'a fɔ an ka autorités kɔni wulila ka se yen nɔ nin don in na walasa ka taga Watagunakaw hakili sigi k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na an b'a yɔrɔ la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen mɔgɔ 51 bɔɲɔgɔn olu de kɔni fagara Wataguna o mɔgɔ ninnu kɔni fana tun ye civils de ye dɔw yɛrɛ blessera dɔw yɛrɛ fana banana an b'a yɔrɔ la k'a fɔ ko nin wagati kɔni na an ka autorités kɔni sera yen nɔ Wataguna walasa ka Watagunakaw n'u hakili yira ɲɔgɔn na k'u hakili sigi ka yira k'a fɔ ko autorités kɔni bɛ yan nɔ u dɛmɛni de kama sanga ani wagati ayiwa an balimaw nin bɛ dan sigi an ka bidon kibaruya la aw kan bɛn wagati wɛrɛ